aw bɛɛ ni ce bibi wulada in na aw ni aw balimakɛ an'aw denkɛ Adama Keyita de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye association min tɔgɔ groupe kalandɔn kalanbox n'o y'o ɲɛmɔgɔ ye donc bi an bɛna ka na lajɛ ɲɔgɔn fɛ mun de ye kalanbox ye donc kalanbox fila sigilen filɛ ɲɛkɔrɔ kalanbox tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ groupe yɛrɛ tɔgɔ ye fɛn min ye n'o ye kalandɔn ye kalandɔn kɔrɔ de ka kalanden yɛrɛ bila a ka kalan camancɛ la o kɔrɔ k'a kalanfɛn na kalanfɛn min bɛ se k'a dɛmɛ ka kalan kɛ n'o kɛra ka sɔrɔ ka kalanfɛn in bila a ka bolo kan walasa a bɛ se ka to ka a yɛrɛ ladege cogo di f'a bɛ se kalan na o bolo de kan groupe kalandɔn kalanbox ka niyɔrɔ kɛra fɛn min ye o de ye ka kalanbox dɔ bɔ k'o di jama ma mun bɛ se k'o baara nɔgɔya donc o kalanbox de filɛ nin ye an bɛ k'o de lajɛ ɲɔgɔn fɛ kalandɔn kalanbox o kalanbox fɛn do fɛn min ka nɔgɔn kosɛbɛ i ɲɛ b'a la a man bon kosɛbɛ a man girin kosɛbɛ wa fɛnɛ a bɛ se ka ta ka taa yɔrɔ bɛɛ la k'a daminɛ duguba kɔnɔnaw la ka taa fo burusi kɔnɔnaw la a bɛ se ka ta ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc n'Ala sɔnna an bɛna don sɔɔni sisan ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ kalanbox in mun ni mun de bɛ a kɔnɔna la an bɛna ka n'o da yira ɲɔgɔn na sɔɔni sisan sani an ka se o ma kalanbox nafa caman bɛ sɔrɔ a la kalanbox bɛ i dɛmɛ i bɛ se ka kalanfɛnw sɔrɔ ka sɔrɔ internet t'i bolo wa kalanbox b'i dɛmɛ fɛnɛ i bɛ se ka kalanfɛn ninnu sɔrɔ hali ni courant fɛnɛ t'i bolo k'a sababuya kɛ kalanbox yɛrɛ bɛ marcher ni panneau de ye donc n'Ala sɔnna an bɛna a lajɛ sisan kalanbox in yɛrɛ mun ni mun de bɛ a kɔnɔ ok k'an bɛn o la aw bɛɛ ni ce aw ka lamɛnni n'aw ka kulomajɔ la donc kalanbox tɛ fɛn gɛlɛmanba ye aw bɛɛ ɲɛ bɛ panneau la donc panneau in ka baara ye mun ye n'ale bɛ tile sɔrɔ dɔrɔn a bɛ courant di i n'a fɔ an bɛɛ b'o kalama ka kɔrɔ donc o courant de bɛ batterie charger batterie min filɛ kɔnɔna la ni régulateur de charge ye nin ka baara ye walasa batterie kana tiɲɛ batterie bɛ tanga cogo min ordinateur fitinin dɔ fɛnɛ bɛ kɔnɔna la yan batterie nin bɛ courant di ale ma o ni point d'accès walasa mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka surun n'u yɔrɔ man jan u ka se ka kalanbox kɔnɔfɛnw sɔrɔ k'a sababuya kɛ ni kalanbox bɛ yɔrɔ min a bɛ réseau dɔ de bila réseau min n'o ye wifi ye mais wifi min don a tɛ internet kan dɛ ale bɛ local de la c'est à dire que ni yɔrɔ janna la dɔrɔn i t'a la sɔrɔ yɛrɛ wa fɛnɛ ani internet tɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ donc o kama n'i connectera o la ni minɛn damadɔ ye i n'a fɔ téléphone i n'a fɔ tablette i n'a fɔ ordinateur kalan fɛn fɛn bɛ kalanbox kɔnɔ i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kalanbox ka nafaba dɔ fɛnɛ ye mun ye n'a sɔrɔ karamɔgɔ min bɛ yen ou bien ni kalankɛla min bɛ yen ni kalanfɛn dɔw b'i bolo a kɛra vidéo lama ye walima a kɛra kumakanlama ye walima a kɛra sɛbɛnnama ye n'i gɛrɛla groupe kalandɔn kalanbox la groupe kalandɔn kalanbox bɛ se k'i dɛmɛ kalanfɛn ninnu bɛ se ka don i ka kalanbox kɔnɔ cogo di walasa i ka kalandenw ka se k'a lasɔrɔ donc ni Ala sɔnna aw ni ne an bɛna jɛ sisan ka cas pratique dɔ kɛ k'a lajɛ cogo di mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ni kalanbox ye donc an ni ce aw ka kulomajɔ la a ye na fara groupe kalandɔn kalanbox kan walasa an ka jɛ ka kalanbox carin fan bɛɛ lajɛlen fɛ groupe kalandɔn kalanbox ka kumakan n'a ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ko kalanbox kelen Mali du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walima farafinna du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la k'an bɛn ok aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la halisa aw ni a balimakɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Adama Keyita ye n'o ye association groupe kalandɔn kalanbox président ye donc an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ sisan k'a lajɛ cogo di mɔgɔ bɛ se ka kalanbox la baara i bɛ se ka baara kɛ kalanbox la an y'a fɔ cogo min pour que i ka baara kɛ kalanbox la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye fo ka sɔrɔ i ka surun kalanbox dɔ la walasa kalanbox bɛ signal min bɔ n'o ye signal wifi ye o ka se ka lasɔrɔ i ka téléphone na walima i ka tablette la walima i ka ordinateur portable la n'o sera ka lasɔrɔ dɔrɔn n'i connectera o réseau la o b'i yamaruya i ka se ka kalanbox kɔnɔna kalanfɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka daminɛ vidéo la ka taa se son ma ka taa se sɛbɛnniw ma bon sisan ne filɛ téléphone kan n bɛna don n ka téléphone kɔnɔna la ka téléphone in connecté kalanbox la donc n bɛ taa wifi yɔrɔ la fɔlɔ n'o ye nin ye n bɛ wifi ta ka wifi minɛ n bɛ n tɛgɛ da kan ka mɛn walasa a k'a dayɛlɛ donc a filɛ kalanbox bɔra donc i b'i tɛgɛ da kalanbox kan walasa a ka connecté kalanbox la mot de passe yɛrɛ t'a la donc n'i connectera kalanbox la i bɛ sɔrɔ ka bɔ yen i bɛ na sisan mɔgɔ bɛ taa internet kan ni fɛn min ye n'o bɛ wele ko navigateur o de filɛ nin ye yan i bɛ sɔrɔ ka navigateur ta donc n'i ye navigateur dayɛlɛ sisan duguma yan adresse kan ka don i bɛ adresse min don o de ye temps i bɛ point kɛ ka temps kɛ ka point kɛ ka temps kɛ ka point kɛ ka temps kɛ n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka nin bouton in ta ko accéder bon n'o kɛra sisan o bɛ na n'i ye kalanbox ka la bisimilali yɔrɔ la donc a b'a fɔ k'i ka connecté kalanbox la ni compte b'i bolo ka kɔrɔ i b'i ka compte in tɔgɔ don i b'a mot de passe don i bɛ connecté
ni compte t'i bolo ka kɔrɔ i bɛ na dɔrɔn i b'a fɔ ko ka compte kura créer o filɛ nin ye créer un compte duguma i b'o ta donc n'i y'o ta sisan donc i bɛ se ka i ka compte u b'a fɔ k'i tɔgɔ ni jamu don i b'o dɔn comme an bɛ formation dɔrɔn an bɛ test 6 dɔn bon nom d'utilisateur an bɛ segin k'o kɛ test 6 ayiwa sisan i bɛ sɔrɔ ka mot de passe dɔn i bɛ tila ka segin ka mot de passe dɔn tuguni donc n'an bɔra yen sisan an bɛ sɔrɔ ka continuer ta n'an continuer ta a b'a fɔ ni mot de passe mara n tɛna n ka mot de passe mara donc kunnafoni dɔw bɛ yan olu donni tɛ wajibi ye donc n bɛ sɔrɔ ka terminer ta n'o kɛra nin ye ne connecté len ye kalanbox la sisan fɛn fɛn bɛ kalanbox kɔnɔ n bɛ se k'a lasɔrɔ voilà dɔ ye n'a ka di n ye n bɛ se ka na yan n bɛ se ka anglais kalan anglais leçon bɛ yen n bɛ se k'o lajɛ voilà bon sisan n bɛ bɔ yen n bɛ segin ka na tuguni n'a ye n diya tuguni n bɛ se ka na tuguni a filɛ nin ye chaîne dɔ b'a kɔnɔ tɔgɔ ko Khan Academy chaîne tɛ dɔwɛrɛ ye o ye darisu caman faralen ɲɔgɔn kan donc o Khan Academy nin ale filɛ nin ye leçon caman b'ale kɔnɔ ka minɛ science matériaux la i n'a fɔ mathématique ni physique ni chimie ni biologie o leçon caman de b'a kɔnɔ donc i bɛ se ka don o dɔ kɔnɔ i bɛ o leçon lajɛ misaliya la n bɛ se ka don nin kɔnɔ addition i y'a ye donc a bɛ leçon ɲɛfɔ ni leçon fɛnɛ n'a ka di n ye i bɛ se ka enregistrer k'a bila i ka téléphone kɔnɔna la walasa waati wɛrɛ n'i tɛ kalanbox kɛrɛfɛ i bɛ se ka vidéo lajɛ donc comme a laɲini ye dɔrɔn ka kalanbox in yira k'a dɔn a bɛ se ka utiliser cogo min n'ala sɔnna n'a ye mɔgɔ minnu connecter la ni fɛn min b'i intéressé i bɛ se ka o kalan donc an bɛ segin ka na tuguni kɔfɛ halisa n'an nana kɔfɛ sisan fɛn min fɛnɛ nafa ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye o de ye n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ e ye karamɔgɔ ye walima ko kalanfɛn dɔw b'i bolo n'a sɛbɛnnama don walima n'a vidéo lama don walima n'a kumakanama don n'i y'a lase groupe kalandɔn kalanbox ma groupe kalandɔn kalanbox mɔgɔw bɛ se k'i dɛmɛ walasa a fɛnɛ ka kɛ chaîne ye ka bila kalanbox kɔnɔ i ka kalandenw bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min donc kalanbox ye minɛn de n y'a fɔ cogo min a bɛ karamɔgɔ dege a ka dɔnni dɛmɛ a ka dɔnni laseli la n'i y'i ka kalanfɛnw bila a kɔnɔ kalandenw bɛ se k'a lasɔrɔ kalanbox nɔfɛ wa fɛnɛ kalanbox fɛnɛ ye minɛn min bɛ kalanden fɛnɛ dɛmɛ kalan na k'a sababu kɛ karamɔgɔ mana na darisu kɛ ale bɛ taa mais kalanbox bɛ su a bɛ tile i bɛ se ka na waati bɛɛ ka na i ka kalanbox kɔnɔ leçon minnu kɛra ka segin a kan walima ka exercice kɛ nafa caman fɛnɛ bɛ kalanbox la o dɔ ye mun ye kalanbox bɛ marcher ka sɔrɔ internet t'i ka téléphone na ka d'a kan kalanbox ni internet tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ baara kɛ ka sɔrɔ internet tɛ o fɛnɛ ka tigɛ ka bɔ a la tuguni kalanbox fɛnɛ n'i donna ale kɔnɔ i tɛ se ka fɛn wɛrɛ lasɔrɔ fo n'a bɔra kalanfɛn minnu b'a kɔnɔ ka sɔrɔ ni dun taara internet kan i bɛ se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ fɛn minnu b'i la sogo la k'i la ɲinɛ ka bɔ i nakun yɛrɛ kɔnɔ n'o y'i ka kalan internet kan mais n'i nana kalanbox kan i b'a sɔrɔ kalan dɔrɔn de bɛ yen nɔ sisan weleweleda min bɛ anw bolo k'o lase bɛɛ lajɛlen ma o de ye aw bɛɛ ka na aw kana fara groupe kalandɔn kalanbox kan an ka jɛ kalanbox in bɛ se ka carin cogo min k'an ka togodaw an ka région kɔnɔnaw an ka bugudaw bɛɛ lasɔrɔ cogo di ani quartier bɛɛ lasɔrɔ cogo di walasa a ka kɛ kalanminɛn min bɛ kalankɛlaw dɛmɛ kalan na donc kalanbox kalan groupe kalandɔn kalanbox ka laɲini ye fɛn min n'an b'o fɔ ka to ka segin o kan o de ye kalanbox kelen Mali du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen walima an bɛ se k'a kɔnɔ lafɛrɛ k'a fɔ kalanbox kelen Afrique du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka kulomajɔ la